E b'a dɔn ko ni maa min e b'a fɛ ka carnet de conduire bɔ Espagne yan ko livre dɔ bɛ yen nɔ k'e ka kan k'o de kalan fɔlɔ wa? E tun b'o dɔn wa? Voilà. O livre de filɛ nin ye. I b'a daminɛ a daminɛ la walasa e k'a dɔn bolimafɛn fɛn o fɛn bɛ ka boli Espagne voie publique kan, e k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna sigida dɔn. Jumɛn de ye vehículo de motor ye? Jumɛn de ye vehículo no considerado como motor? Fo i k'o de dɔn fɔlɔ. O tuma i bɛ sɔrɔ ka continuer n'i ka kalan ye. Voilà. An bɛna daminɛ komi e ɲɛ bɛ bisikileta in na. Donc an bɛna daminɛ bisikileta in yɔrɔ la ani so wotoro. A bɛ fɔ olu de ma ko vehículo no considerado a motor. Munna u tɛ jate komi moteur hali n'o y'a sɔrɔ motɛri b'u la awa essence bɛ k'u kɔnɔ u bɛ boli fɛnɛ. O la cyclomoteur o ye bolimafɛn ye bolimafɛn min cilindrado no superior a 50 y velocidad máxima a 45 km/h. Vehículo minnu bɛ yen n'olu ka cilindra ye o ka cilindra tɛ tɛmɛ 50 kan. U ma boli cogo o cogo u da ye 45 ye. 45 km/h u da y'o ye. Donc n'i y'o ye mobili fɛn o fɛn na o tɛ jate motɛri fɛ. O la an bɛna se belebelew ma. Ninnu de bɛ compter komi moteur. O bɛ daminɛ jumɛn na? Vehículo a motor automobile. Vehículo a motor motocicleta cilindrado superior a 50 y velocidad máxima superior a 45 km/h. Olu de bɛ compter motɛri fɛ quoi. O la i bɛ i janto a la kosɛbɛ. Nin min filɛ nin ye motoba nin a bɛ fɔ ale de ma ko motocicleta. Motocicleta de don mais cilindrada superior a 50 o ye ale ye. Bon nin dɔ in fɛnɛ nin bɛ compter con syndicar. Moto de don moto min ni wotoronin bɛ a kɛrɛ la. Ale fɛnɛ bɛ yen. Bon nin dɔ in fɛnɛ bɛ vehículo de tres ruedas. O fɛnɛ bɛ yen ka fara nin kan cuadriciclo pesado masa en orden de marcha 450 kilogramos. Pasajero 600 kilogramos. A jala ye 450 ye ni pasajero faral'o kan o ye 600 ye. Voilà an ka nin video ye ni mɔgɔ min y'a ye n'a y'i diya i ka i bolo da kɔrɔsɔni kan ka kɔrɔsɔni bilen walima i k'a sɛbɛn dɔrɔn ko gracias.